Yasa ka bɔ ni cɛmancɛ fanga in kɔnɔna la ani ɲangini min tun taara ka ɲɛsin Mali ma CEDEAO ɲɛmaw fɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw olu kɔni tun ye kalafiliw ka olu dɔgɔda yala an bɛ donni min na ko bi o kalafiliw olu bɛna se ka to o dɔgɔkɔrɔ wa Ibrahima Sango n'ale ye jateminɛlikɛla ye ka ɲɛsin kalafili koyaw ma ale hakilina la i ka dɔn wagatiw tɛna se ka labato an k'a lamɛn. An y'a ye a sigira janvier kalo la président y'a sigi n'i ye sariya sun lajɛ sariya mun bɛ kuma kalata kow kan n'o ye loi électorale ye a ko ko kalo 6 sɔnni kalataw ka kɛ il faut que bolofaraw bɛɛ ka sigi région kɔnɔ ani cercle kɔnɔ ani commune ani ambassade ni consulat donc o kɔrɔ ye ko gouvernement kun y'a fɔ ko mars kalo la ko référendum bɛ kɛ donc o tɛ se ka kɛ donc an y'a ye fana gouvernement ye conseil de ministre la ko a yɛlɛma bɛna don kalata gafew la kalata gafe la n'o ye loi électorale ye o yɛlɛmabaw ye mun ye carte d'électeur o de bi sariya kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ voter ni carte d'électeur ye donc gouvernement ko u bɛna yɛlɛma don la k'a kɛ carte d'identité biométrique ye. Amadou Ousmane Touré n'ale ye cour constitutionnel président ye a ka lajɛrɛ dɔ senfɛ ani politique mɔgɔw a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi cour constitutionnel kɔni musaka to olu bolo mun ye kalafiliw ye ka se ka olu lawaleya a ka nin kuma fɔlen maa caman yira k'a fɔ fɛn min don a bɛ mɔgɔw lasiran Ibrahima Khalil ale ye sariya baarakɛla ye an ka ale lamɛn. Chronogramme min ni gouvernement y'a bɔ ka bin o chronogramme tɛna se ka bato kalata ka se ka k'a kɔnɔ komi an sagonya b'a la cogoya min na bon n'o dun nana an bɛ to transition in de kɔnɔ halisa ça veut dire que halisa jamana in ma segin démocratie fanga kɔnɔ. Ka da gɛlɛya minnu kɔni bɛ sen na walasa nin kalafili ninnu olu dɔgɔ o ka se ka labato Ibrahima Sango ale fɛ kalafili minnu n'olu bɛ se ka kɛ o de ye président sigi député sigi ani ka référendum kɛ n'o tɛ i ka dɔn mun kɔni ye maire sigi ni a tɔ ye olu bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni an k'a lamɛn. Mun ye maire sigi ani conseil de cercle ni conseil régionaux an kɔni ka hakilila tɛ se ka kɛ parce que baara caman bolodalen don pour que yɛlɛmani yɛrɛ ka don découpage ka territoire kɔnɔ parce que bi na n'i ye Mali jateminɛ i b'a fɔ ko cercle 49 dɔ bɛ yen ani commune 6 donc découpage territorial mun bolodalen fana gouvernement fɛ o ye ka taa cercle 156 ɲɔgɔn na. An bɛ don min na ko bi a ka ca la don n'a nataw la mun ye dɔgɔkura ye o bɛ bɔ ka ɲɛsin nin kalafili koɲaw ma nka o baaraw sariya kɛlen don ko o kalifa mun ye EJ ye autorité indépendante de gestion des élections o ka baara de ye o ye Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.